Balimaya Couture ko aw kaw bisimila kunnafoni gafew kɛnɛ kan. Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma. Joliba TV jabarani filɛbaw an ka foli ani tanuni an b'o ta ka di aw bɛɛ lajɛlen ma. Limana jɛrɛjɛkulu cɛ ani muso, denmisɛnnin, maakɔrɔba, aw minnu si bɛ ka kunnafoni gafew lakali kɔnɔ minnu bɛ k'an lamɛn arajo Joliba kan, an tɛ ɲinɛ aw kɔ, an b'a fɔ aw ni ɲankuma minnu fana bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔw sanfɛla la page Facebook Joliba TV News ani Joliba FM. Limanaw an b'aw fo dan tɛ foli min na bi ye ntɛnɛn ye juillet kalo ale ye tile 10 sɔrɔ san 2023. Limanaw ka yira k'a fɔ kunnafoni sɛbɛnw caman bɔra bi an bɛna minnu lakale aw ye aw ka faamuya kama jamana kunnafoni hokumu kɔnɔna la. Limanaw kunnafoni sɛbɛn ninnu bɛ tali kɛ l'essor ale bɛ yan, Nouvelle Horizon bɛ yan, le soir de Bamako bɛ yan, le Challenger bɛ yan, 22 septembre ale b'an bolo kɔrɔ min ye le républicain ale bɛ yan, l'indépendant bɛ yan fo ka taa se les échos welewele ma ni waati kɔni man ta an tɛgɛ ma an n'a lajɛ ka ninnu lakale aw ye walasa aw ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na. Limanaw an sigilen kɛnɛ ka kuma an b'a daminɛ ni fasidi sɛbɛn min an k'a ma ko l'essor ale ye jamana ka fasidi sɛbɛn ye. A y'a yira k'a fɔ ko farafinna tilebiyanfan ka jɛkulu min bɛ yen nafoloko siratigɛ la ni u k'a ma ko Union économique et monétaire ouest africaine UEMOA. Aya yɔrɔ Mali kun ɲangina ka bɔ nin jɛkulu in na, aya Mali kuntigi u ka kɛnɛ foyi kan k'a sababu kɛ ko aya Mali ni aya UEMOA u ka yetaw tɛ kelen walima aya jamana bɛ mara la cogo min na ni furanjɛla fanga min n'o b'an kunna o n'u ka hakililaw tɛ kelen o kun ye Mali ɲangi ka bɔ aya UEMOA ka jɛrɛw bɛɛ lajɛlen la. Nka limanaw a yirala k'a fɔ ko UEMOA segira kɔ a ka o hakilila ninnu na sabu ko Mali a y'a ka jɔyɔrɔ sɔrɔ a ka sigiyɔrɔ a y'o sɔrɔ UEMOA kɔnɔna la nin waati ninnu na. O la hakilila in taara sibiri tɛmɛnen de kunna sini yɛrɛ a yirala k'a fɔ Mali gouvernement ko a na ye UEMOA bi tɛmɛnen kɔfɛ a ka jɛrɛw kɛnɛ kan. N'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ UEMOA ka aya manfalenbaw a ɲɛmɔgɔw olu de ye ɲɔgɔn ye balalen kɛ n'o ye session extraordinaire dɔ ye a kɛra Guinée Bissau jamana de kɔnɔna la u ka faaba yɛrɛ Bissau. Limanaw a yirala k'a fɔ Union économique et monétaire ouest africaine ko a y'a ɲini Mali kun ɲanginen don ko ɲangi k'a y'a wuli ka bɔ yen nɔ. A yirala k'a fɔ hakililajigin don limanaw kabi janvier kalo tile 9 san 2022 aya Mali kuntigi ye min ye UEMOA ka jɛrɛ foyi kɛnɛ kan. N'i y'a lajɛ gouvernement min n'o bɛ sisan n'o ye furanjɛla fanga ye a yirala k'a fɔ olu kɔni bɛ wulikajɔ sugu bɛɛ lajɛlen la walasa jamana bɛ se ka taabolo ɲuman sɔrɔ, jamana bɛ se ka sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ, a bɛ se ka segin a yɛrɛ ma cogo min na. L'essor ka fɔ la ko UEMOA de ye o ɲɛmada ninnu ye ka sɔrɔ ka yɔrɔ layidu yɛrɛ kun taara UEMOA ɲɛma k'a fɔ ko kalataw ka boloda ani jamana ka segin a yɛrɛ ma. Min bɛ tali kɛ waati min fana dira ni maaw hakili b'a la furanjɛla fanga fɛ o ye k'a fɔ ka daminɛ min ye mars kalo tile 24 tɛmɛnen in na san 2022 in na fo ka taa bila min bɛ tali kɛ kalo 24 o de bɛna kɛ min ye furanjɛla fanga ye kalo n k'a fɔ mars kalo tile 26 san 2022 furanjɛla fanga kun y'o layidu ta ka daminɛ o la fo mars kalo san 2023 o ye furanjɛla fanga waati ye. A yala k'a fɔ waati min dira o yɛrɛ jara CEDEAO ye kosɛbɛ o jara UEMOA mɔgɔw ye fo ko u na furanjɛla fanga dɛmɛ baara minnu bɛ yen n'olu kan ka boloda o de siratigɛ la min ye transition ɲɛmaaw ye olu bɛ wulikajɔ la walasa layidu min taara layidu ninnu ka se ka bɔ a sira ma. O misali yɛrɛ ye jumɛn ye kalata min bɛ yen n'o ye an ka jamana sariya sunba yɛlɛmani ko ye furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw y'o hakilila min ta o kalata hali n'a sɔrɔla a bɔra dɔw kɔrɔ siɲɛ kelen mars kalo tile 19 ka tila k'a bila ka taa juin kalo tɛmɛnen o tile 18 kalata in sera ka kɛ bi bi in na jamanadenw yɛrɛ sigin bɛ ka o référendum jaabiw kɔnɔ hali n'a sɔrɔla jaabi kunfɔlɔw bɔra sigi kelen bɛ ka cour constitutionnelle kɔnɔ ale ka o jaabiw yɛrɛ bɔ o bɛ min kofɔ o ye k'a fɔ layidu min taara transition ɲɛmɔgɔw fɛ ko layidu in halisa u bɛ ka taama a sira fɛ walasa ka se ka bɔ a sira ma min ye CEDEAO ni UEMOA ye o kɔni ye jamana ɲɛmɔgɔw fo ka da nin baara ninnu kan a bɛ se ka kɛ o de min kɛra nin dɛ kunun n k'a fɔ sibiri tɛmɛnen Guinée Bissau a jamana kɔnɔna la yen nɔ UEMOA ɲɛmɔgɔw kɛlen ko ka ɲɔgɔn ye hakilila min kɔni taara u fɛ o de ye ko ka Mali ɲangi min bɛ a kan ka wuli ka bɔ yen Mali kɔni n'a ye UEMOA ka jɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɛnɛ kan
min ɲinina fana o de ye k'a fɔ halisa Mali a bɛ k'a yɛrɛ ɲini ka bɔ gɛlɛyaw kɔnɔna la jamana minnu bɛ yen n'olu ni Mali bɛ dabolo kelen na nin ko in na o ye Guinée, Conakry ani Burkina Faso ye min ye UEMOA yɛrɛjɛkulu jamanaw ye u k'u jija u ka nin jamana 3 in dɛmɛ sabu ninnu bɛ k'u yɛrɛ ɲini ka bɔ ni Mali ni Burkina ta ye bamaja wale Guinée Bissau yɔrɔ nin waati in na gɛlɛyaw fana b'ale kan ko u kan k'u jija ka nin jamana ninnu dɛmɛ walasa u ka se ka bɔ nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna la. Jeedo ne jama ka fasiri don limanaw an ye nin bɔ lesor kɔnɔ aw bonya b'a la. No fasiri di sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon limanaw lakalan ko kuma de bɛ Nouvelle Horizon kɔnɔ bi a yirala k'a fɔ ko min ye Dana Ambasagu ka kɛlɛcɛ ɲɛmɔgɔ in ye n'o ye Yusuf Toloba bɔra ja dɔ kɔnɔna la laadala don a fɛ tuma bɛɛ ni waati man ɲi a bɛ bɔ ka kuma jamana ɲɛmɔgɔw fɛ o de la a ko ni faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma lajɛ ka taabolo yɛlɛma ayiwa ko lakanabaliya in halisa a cogolen don dɛ lakanabaliya in ko k'a daminɛ Sofara ka taa bila fo Tomiya limanaw o bɛ marabolo 2 ko fɔ Moti mara ani Segu mara ko lakanabaliya waralen don nin yɔrɔ ninnu na kosɛbɛ. O la yɛrɛ lakanakolo min filɛ n'o ye Dana Ambasagu ye a ɲɛmɔgɔba Yusuf Toloba limanaw ko kunnafoni dɔw bɛ yen olu tun bɛ folofolo la bɔlɔlɔw sanfɛ Yusuf Toloba bɔra ka tiɲɛ o kunnafoni ninnu fana tiɲɛtigiya ja min bɛ yen n'i y'a lajɛ a bɛ se miniti 10 ɲɔgɔnna ma Yusuf Toloba bɛ ka kuma lakanako siratigɛ ninnu de kan jamana cɛmancɛ bolo ninnu fɛ kuma min fɔra n'a fɔra k'a fɔ ko Ogosagu Pelu ko u ka dugutigi o fagara kɔsa in na yɔrɔ ŋunuŋunukan tun bɛ k'a fɔ ko tajuru sara wale de kɛra nin fagali siratigɛ la ko donso yɛrɛ tɔgɔ de fɔlen bɛ a ko la Yusuf Toloba bɔra ka o ko da kɛnɛ kan ko minnu bɛ k'o kuma fɔ kuma in tɛ tiɲɛ ye dɛ ko minnu bɛ ka ko in ta k'a kɛ tajuru sara ye ko tajuru sara tɛ ayiwa min fagara n'o ye Ogosagu Pelu a dugutigi ye min ye nin cogoya la minnu bɛ ka kunnafoniw cari bɔlɔlɔw sanfɛ k'a fɔ ko ayiwa donso de taara tajuru sara kɛ walima siya wɛrɛ de taara tajuru sara Yusuf Toloba ko o kuma in tɛ tiɲɛ ye o kɔfɛ Yusuf Toloba y'a jira k'a fɔ limanaw ko k'a daminɛ dugu damadɔ bɛ yen Tɛnɛnku Iwaru ka tɛmɛ Jɛnɛ fɛ limanaw ka taa fɔ Ombori Tomiya ka taa fɔ Ɲɔnɔ mara kɔnɔna la ayiwa Yusuf Toloba y'a jira k'a fɔ nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ ni ayiwa faranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma lajɛ ayiwa minnu bɛ yen ni lakanabaliya kelen bɛ ka olu wuli ka bɔ u sigiyɔrɔw la ko Mali armée n'o ye force de sécurité ko minisiri min yɛrɛ bɛ yen n'o b'an ka lakanako kunna yɔrɔ ko ale y'a mɛn k'a fɔ k'u kan ka taa Baɲangara ko yanni u ka taa ayiwa Baɲangara walima ka yaalaw boloda ayiwa k'u ka fɛɛrɛ tigɛ limanaw yɔrɔ minnu bɛ yen ni maaw tɛ o yɔrɔw la dugu minnu bɛ yen ni mɔgɔ tɛ o yɔrɔw la Mali armée k'a lajɛ a ka se o yɔrɔ ninnu na lakana bɛ se ka sabati cogo min na a k'a bɛ min fɔ colonel 5 ye u k'a dɔn k'a fɔ ko Mopti mara ayiwa ko Mopti mara tiɲɛ yɛrɛ la lakana fɛn bɛɛ bɛ se ka fɔ fo lakana ayiwa Mopti ka kuma la a ko min bɛ tali kɛ Mali finitigiw ko sanfɛ kɛlɛ in avion ta ka pan k'o tɛ se ka ko in ɲɛnabɔ u k'a lajɛ u ka jigin dugu ma u ka taa terrain kan u k'a lajɛ min bɛ yen nɔ u k'a dɔn u k'a y'u ɲɛ la min bɛ tali kɛ Yusuf Toloba a ka hakilila de kɛra nin ye hamina min b'a la bi a ko lakanabaliya min bɛ yen n'a a bɛ ayiwa Moti mara ni Segu mara kɔnɔ Sofara k'a daminɛ o la ka taa bila fo Tomiya mara kɔnɔ Yusuf Toloba ko Mali armée kan ka a ka taabolo falen wa jamana ɲɛmɔgɔw kan ka lajɛ ka taabolo falen baara cogoya ka falen don a la walasa lakanabaliya in caman bɛ se ka bɔ a la cogo min na an ye nin sɔrɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ limanaw aw bonya b'a la. Le semaine min n'an k'a ma ko le soir de Bamako limanaw ale kumana a bɛɛ lajɛlen y'a lakanabaliya ko kelen ye limanaw ko n'i y'a lajɛ min ye kamana gan dɔ bɛ bi o bɛ senna ka sababu kɛ ko bamaci wale cɛ gɛlɛn 2 olu bilala ayiwa Mali armée fɛ nin cɛ gɛlɛn 2 in limanaw État islamique o Grand Sahara o kɛlɛcɛ 2 de don ko a na kɛ Mali armée malienne ale de ye ayiwa commandant 2 n'o ye terroriste 2 ye État islamique min filɛ nin ye Guruma kɔnɔna la limanaw k'u y'u bila n'i ye jateminɛ kɛ tile 3 kɔfɛ a yɛrɛ k'a fɔ ni kunnafoni min dilen filɛ nin ye
aya terroriste ɲɛmɔgɔ belebeleba fila min filɛ nin n'a fɔra k'a fɔ k'u bilala jamana kunnafoni dile aya kunnafoni yɛrɛ lasela mouvement signataire ma minnu y'u bolonɔw bila bɛn ka sɛbɛn na olu de bɛ ka kunnafoni yɛrɛ tɔ lase nka min ye kunnafoni ye a bɔra sira wɛrɛw fɛ Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la a ko kɛlɛcɛ minnu filɛ nin n'u bɛ État islamique kɔnɔna la fɔlɔ o ye Umeya Ould Al-Bakaï filanan o ye Daji Ould Chegib ni terroriste belebeleba fila in fana a yɛlɛla k'a fɔ ninnu kɔni mɔgɔw don minnu ni u tɛgɛ tara maafa walew yɛrɛ la ni kɛnɛ karaba ko hali sisan kunnafoni minnu bɔra a fɔra k'a fɔ ko limanaw kun lasogolen bɛ Bamako yan nɔ Kasobonba la ko nka k'u bilala u yɛrɛ tara avion na ka taa n'u ye Gao mara kɔnɔna la i n'a fɔ kunnafoni sira dɔ olu y'a lase cogo min na Soir de Bamako ka ɲɛfɔli la ko nka ninnu ka bilali k'a bɛna fɔ ko falen de don kasoladen dɔw bɛ yen u falenna olu de la kunnafoni dɔw bɛ ka u fana yira nka an bɛ waati min na ko sisan limanaw hali sisan jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ma kibaruya di nin ko in kan fɔlɔ nka kunnafoni dɔw y'a yira k'a fɔ fana ko Umeya Ould Al-Bakaï min filɛ nin limanaw k'ale kun ye maa de ye min ni a dɔnnen bɛ mugu minnu bɛ don dugumakolo jukɔrɔ ale ka baara de kun bɛnnen bɛ o ma n'i y'a lajɛ ko ale yɛrɛ min bɛ tali kɛ ale minɛna forces armées françaises n'o ye faransi ka kɛlɛcɛw ye k'a sɔrɔ olu ma taa fɔlɔ n'i ye jateminɛ kɛ min ye Umeya Ould Al-Bakaï ale yɛrɛ kun bilalen bɛ ka u ka État islamique ɲɛmɔgɔba dɔ n'u k'a ma ko Adnan Abu Walid Al-Sharawi ale kun bɛna bila o de nɔ na yɔrɔ ale fana fagara o faransi ka kɛlɛcɛ kelenw fɛ utukalo la san 2021 n'i y'a lajɛ minnu ka surun dossier in na olu de bɛ ka nin ɲɛfɔ maa filanan min filɛ n'ale bilala n'o ye Udalan ye ale ye commandant ye État islamique kɔnɔna la a yɛrɛla k'a fɔ ale minɛna Mali ni Burkina dancɛw de la min ye kɛlɛcɛ minnu n'o ye faransi kɛlɛcɛw ye ale fana bilala nin cogoya la jamanaw nka bi na maaw de bɛ k'u yɛrɛ ɲininka ninnu bilala kun jumɛn na Mali armée fɛ fo ka taa u ta avion na ka taa n'u ye Gao mara kɔnɔna la kunnafoni de ye limanaw ne ka kuma tɛ an ye nin bɔ Soir de Bamako kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasiridi sɛbɛn min jamana kɔnɔ yan n'o c'est l'industrie jamanaw ni banki baarakɛlaw sɛbɛkɔrɔ diminen don u ka ɲɛmɔgɔyaso kɔrɔ bi kosɛbɛ u ye wulikajɔ dɔ kɛ sigi dɔ n'u k'a ma ko sit-in juye kalo tile 6 a n'a tile 7 u y'o k'u ka banki wari maraso in a dalala yɛrɛ la u ko min bɛ tali kɛ tile 3 kɔfɛ k'u bɛ sɔn ka taa baarabila la ka sababu kɛ ni laɲini ninnu ma sabati o la sa banki yɛrɛ ɲɛmɔgɔ n'o ye madame Haidara Rechi ye ko nin waati in na ale kɔni kɛn bɛ ka u ka laɲiniw ka i tulo ci a kɔrɔ a tɛ ka lamɛnni yɛrɛ kɛ o de la n'i y'a lajɛ min ye juye kalo tile 6 a n'a tile 7 san 2023 banque pour le commerce et l'industrie BCI a ye baarakɛlaw olu kɔni ye sigi min kɛ u ka banki in da la jamana u y'a yira k'a fɔ sɛbɛnnifɛn minnu kun b'u bolo o de ye k'a fɔ baara bɛ ka kɛ cogo min na banque pour le commerce et l'industrie kɔnɔna la baara kɛcogoya man ɲi ka dɔ fisaya dɔ ye ka baarakɛlaw yɛrɛ k'u kumaniya u ka hakɛw ma ani ko bɛnkan dɔ bɛ yen n'o ye protocole d'accord dɔ ye min kɛra san 2020 jamanaw o ka bila sen kan sariya ka labato maaw ka bonya u ka baara kɔnɔna la ani ka taa se baarakɛlaw yɛrɛ ko maakuraw minnu tara baara la olu bɛ ka fusaya maakɔrɔ minnu n'o olu ye san caman kɛ baara la o kɔni y'a yira k'a fɔ nin kɔni ye ko ye u yɛrɛ ko sira la tɛ sa u bɛ nin laɲini min na ko ɲɛmɔgɔba n'o ye madame Haidara Zainabu Kureshi ye k'ale tɛ k'i tulo don a ka nin hakilila ninnu kɔrɔ ko wa ko dɔw yɛrɛ bɛ baara la banki kɔnɔna la misali la caissière dɔw bɛ yen olu ye san 15 kɛ baara la nka limanaw ko hali k'a fɔ kalan ka taga sɛgɛrɛ ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan ko o tɛ ka taga ɲɛsin baarakɛlaw ma min ye u ka comité syndical a ɲɛmɔgɔ Num Samaseku ale y'a yira k'a fɔ ko baarakɛlaw yɛrɛ kun ye a lajɛ ka ko in k'a lajɛ diɲɛma jɔlen na walasa u ka se k'a kuma fɔ bɛn ni keleya na ko nka olu ka laɲini fɛn fɛn fɔra ɲɛmɔgɔw kɔni kɛn bɛ k'a kɛ i b'a fɔ ko olu ka laɲini yɛrɛ nafa de tɛ a la o de la u ye bɔli kɛ siɲɛ 2 juye kalo tile 6 a n'a tile 7 o banki in danna k'u ka nisɔngoya yira a yirala k'a fɔ ko banki a baarakɛla dɔw yɛrɛ bɛ yen
ko kɔlɔlɔ bɛ ka ta ka ɲɛsin olu ma fɔlɔ o ta yɛrɛ kɛra limana k'u ye ayiwa ngalon ta ka da ale la f'u ye huissier dɔ bila ka taa ka da kari limana k'a yira k'a fɔ ko ngalon dɔ tara ka da a la ka sɔrɔ nin o yɛrɛ tɛ tiɲɛ maa filanan limana o ye muso dɔ ye u y'o ta ka taa o sigi commissariat de police 5e arrondissement la limana ko ka jalaki dɔ bi a ka baarakɛlaw kɔni bɛ nin cogoya de la BCI kɔnɔna la limana u ka hakɛw de bɛ ka ndarakiw la i n'a fɔ comité syndical bɛ k'a ɲɛfɔ cogo min na fasɛrɛdi sɛbɛn in kɔnɔna la min bɛ tali kɛ BCI baarakɛlaw ko direction générale n'a ma olu ka hakɛw kɔni lamɛn olu kɔni labɛnnen bɛ nin sitini fila in kɔfɛ limanaw tile saba baara bila o sɛbɛn ka t'o da u ka ɲɛmɔgɔw tɛgɛ lasɔmini sɛbɛn n'o ye préavis de grève ye kunnafoni filɛ nin ye limanaw an ye nin bɔ le challenger kɔnɔ aw bonya b'a la. ye fasɛrɛdi sɛbɛn min n'an kama ko 22 septembre limanaw ko kuma caman de bɛ sɛnɛkɛlaw ni ayiwa jamana ɲɛmɔgɔw cɛ bi ka sababu kɛ layidu sa in na jamanakuntigi fɛ ko miliyari 9 a ka ca ni o ye o kan ka di sɛnɛkɛlaw ma gɛlɛya ye minnu sɔrɔ campagne san 2022 ani san 2023 kɔnɔna la walasa n'i y'a lajɛ ɲɔgɔn ye min kɛra sɛnɛkɛlaw ka jɛrɛba min n'a bɛ to ka kɛ jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ n'u k'a ma conseil supérieur de l'agriculture o de senfɛ jamanakuntigi colonel Assimi Goïta limanaw yɔrɔ CMDT de tun ye laɲini kan compagnie malienne de textile k'a fɔ ko ayiwa sɛnɛkɛla minnu bɛ yen n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye Mali yɔrɔ caman de bɛ yen ayiwa sɛnɛkɛyɔrɔw la minnu bɛ yen ni olu ka sɛnɛ a ma se ka ɲɛsɔrɔ kɛ tiɲɛnikɛlaw n'o ye minnu bɛ tiɲɛni kɛ limanaw a yirala k'a fɔ ko info 360 info ale de ye ni kunnafoni yɛrɛ sɛmɛntiya k'a fɔ ko ayiwa sɛnɛkɛla minnu bɛ yen ni ayiwa olu bɛ sɔrɔ Sikaso mara kɔnɔna la Kucala ani Buguni mara kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko fɛnmisɛnnin minnu bɛ yen n'u bɛ kɛ ayiwa sɛnɛkɛyɔrɔw la ka sɛnɛfɛnw tiɲɛ limanaw a sɔrɔ dɔgɔyara kosɛbɛ salanko ayiwa campagne tɛmɛnen sabu a yirala k'a fɔ n'i y'a lajɛ info 360 info ale yɛrɛ ka ɲɛfɔliw la ko hectare 125 ani 971 o de tiɲɛna ayiwa kɔɔri sɛnɛnaw olu fan fɛ k'a daminɛ Sikaso ka taa Buguni ani Kucala maraw la limanaw ka se ka o furakɛ ani Kita mara o bɛ a ko hukumu fana kɔnɔna la min ye CMDT ɲɛmaa ye docteur Nango Dambele ale de ye ayiwa maaw ka kibaruyaw fara ɲɔgɔn kan ayiwa ka taa o da jamanakuntigi ɲɛkɔrɔ ani ka wuli ka dɛmɛbaw olu sɛgɛrɛ gouvernement de y'i kanbɔ n'i y'a lajɛ juin kalo tɛmɛnen na k'a fɔ k'a na sɛnɛkɛlaw dɛmɛ o de la jamanakuntigi yɛrɛ ye a lase k'a fɔ miliyari 9 mai kalo bantɔ ka don juin kalo la ko k'o di ayiwa minnu bɛ yen ni ayiwa gɛlɛya ye olu sɔrɔ nka a tɛna fɔ nafolo mugu de bɛ ta ka di sɛnɛkɛlaw ma dɛ limanaw o de ka faamuya a ko yɛrɛ la o de kɛmɛ kuma yɛrɛ ye bi maaw sɛnɛkɛla caman tɛ ka min faamuya sabu a yirala k'a fɔ i n'a fɔ CMDT ɲɛmɔgɔw bɛ ka ɲɛfɔ cogo min na limanaw ko jɛkulu dɔ n'o ye commission dɔ ye i n'a fɔ min bɛ tali kɛ Mɔrɔ Jakite ale yɛrɛ bɛ CMDT a bɛ baara kɛ CMDT kɔnɔna la u ka ayiwa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko minnu bɛ yen ni tiɲɛni donna u kunna ni u ka ayiwa nafolo kan ka di u ma ka se ka gɛlɛya in wuli ka bɔ yen ko a tɛ n'a fɔ bɛɛ de don bɛɛ tɛ sabu ko gɛlɛya ma bɛɛ sɔrɔ ko commission min sigira ale de bɛna wuli ka CMDT a zone bɛɛ lajɛlen ka taa a kɔnɔna la k'a lajɛ ayiwa tiɲɛni dadigikɛ maa minnu na filiale minnu bɛ yen n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye k'a lajɛ ayiwa tiɲɛni dadigikɛ minnu na olu tɔgɔw ɲini wa u ka foro ayiwa yɔrɔ minnu bɛ yen ni gɛlɛya sera u ma ka se ka ayiwa o tɔgɔw ɲini k'a dɔn ayiwa tiɲɛ yɛrɛ la gɛlɛya ye karisa sɔrɔ nka kuma in fɔlen k'a fɔ ko miliyari 9 o dira bɛɛ kɔni hakili la de ko nafolo min na tila sɛnɛkɛla bɛɛ de ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye kɔɔri sɛnɛnaw ye f'o de ka faamuya i n'a fɔ CMDT ɲɛmɔgɔw bɛ ka lakale cogo min na u kɔni ye sɛgɛsɛgɛli daminɛ limanaw kabi juillet kalo tile 10 tɛmɛnen a bɛ taa kun cɛ fo juillet kalo tile 31 o bantɔw la ni o kɛra ayiwa minnu bɛ yen n'olu ye gɛlɛya sɔrɔ ayiwa kɔɔri sɛnɛ na salanko olu ka furakɛ n k'a fɔ gɛlɛya u ka nafolo bɛ sɔrɔ ka di u ma walasa gɛlɛya min kɛra u la o bɛ sɔrɔ ka furakɛ cogo min na
min ye DMD info 360 a ɲɛfɔ cogo min na limanaw baara bɛna taa nin taabolo de fɛ ko sɛnɛkɛlaw k'a faamuya mankan kɔni de bɛ dɔw fanfɛla la halisa olu bɛ ka ɲini ayiwa hali n'a sɔrɔ tiɲɛni ma k'u kunna nafolo ka di u ma kunnafoni filɛ nin limanaw an ye nin bɔ fasedi sɛbɛn 22 septembre kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasidi sɛbɛn min n'an k'a ma ko les républicains limanaw ale kumana a ko Baɲaŋara mara la ko birikiden fɔlɔ dɔ dara ye n'o ye gendarmerie ka de commandement garde national ale tɔgɔ la ni birikiden fɔlɔ yɛrɛ dara ni ye jateminɛ kɛ juma tɛmɛnen de juillet kalo tile 7 a kɛra ministre ɲɛna min b'an ka kɛlaw olu ka surunya jamanadenw na walasa jamanadenw ka taa ni ka segin o bɛ se ka nɔgɔya cogo min na o de la ko poste de commandement min filɛ nin n'a birikiden fɔlɔ dara Baɲaŋara mara kɔnɔna la limanaw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ Baɲaŋara mara yɔrɔ min don lakanabaliya ɲɛnen don ye kosɛbɛ ko nin poste de commandement min filɛ nin n'a jɔra a na kɛ sababu ye limanaw lakanabaliya min bɛ yen ni sigidalamaw y'a ɲini a mɛnna i n'a fɔ Baɲaŋara yɛrɛ a maire n'o ye Useni Saye ale ye foli ɲinina a mɛnna ko ka so dɔ jɔ n'o ye an ka finitigiw ka soba dɔ ye poste de contrôle walima poste de commandement walasa lakanakɛlaw olu ka surunya jamanadenw na u n'u bolofɛnw ka se ka lakana n'i y'a lajɛ limanaw nin baara in colonel Famuke Kamara ale ka fɔli la a ko nin bɛna jigiyaba de di min ye finitigiw ma wa ko n'i y'a lajɛ Mopti mara a ɲɔgɔnna dɔ bɛna jɔ ye ko Gawo mara fana a bɛna jɔ yen nɔ fana min ye groupement poste de contrôle groupement Sikaso ka taa se Kangaba fo ka taa se peloton min ni o fana kan ka jɔ Kajolo ani Yoroso Fana ani Barawele olu bɛɛ lajɛlen bɛ nin ko in hukumu kɔnɔna la kunnafoni filɛ nin limanaw républicain an ye nin sɔrɔ a kɔnɔna la aw bonya b'a la. N'an bɔra ye fasidi sɛbɛn min bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant limanaw l'indépendant y'a jira k'a fɔ ko jɛkulu min sigilen bɛ maa minnu bɛ yen ni olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ juillet kalo tile 11 an'a tile 12 n'an k'u ma ko collectif des victimes 10 11 12 juillet san 2020 walasa u ka kuma lasela n'o ye Abdoulaye Sidibe ye kunungo k'a ye kunnafonidilaw wele ani ka kuranɛ kalan kɛ ka ɲɛsin maa minnu ni olu ni tora wulikajɔ senfɛ ni maaw hakili b'a la Ibrahim Bokar Keta ale ka fanga waati min na a sera fitirida la n'o M5 RFP maaw olu de tun ye wulikajɔ kɛ nin ko in siratigɛ la k'a fɔ ko u b'u ban ni o ye désobéissance civile ye ko Ibrahim Bokar Keta ka fanga bɛ ka taa taabolo min kan a man di u ye o désobéissance civile min n'o kɛra ni maaw hakili b'a la san 2020 juillet kalo tile 10 tile 11 an'a tile 12 yɔrɔ jamanadenw ni finitigiw karila ɲɔgɔn na dɔw bɛ olu ni tora a ko la dɔw yɛrɛ la olu de ye wulikajɔ kɛ kunu ani du 14 min bɛ yen n'a fɔra k'a fɔ olu dɔw bɛ sangasigi la halisa dɔw yɛrɛ fana bɛ yen olu kɔmɔgɔw minnu bɛ yen ni a jarala k'a fɔ dɔw bɛ yen jamanaw ko hali sisan olu bɛ furakɛli de hukumu kɔnɔna la n'i y'a lajɛ maa 60 ɲɔgɔnna maa 13 b'a la halisa olu bɛ furakɛli hukumu kɔnɔ maa 3 b'a la limanaw olu kɔni ta ye furakɛli kɔrɔtɔlen yɛrɛ ye u ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔna la o de ye siratigɛ la limanaw min ye collectif des victimes juillet kalo tile 10 tile 11 an'a tile 12 u ka kuma lasela Abdoulaye Sidibe a ko u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ halisa u k'u hakili to maa minnu bɛ yen n'u joginnen bɛ u ka se ka furakɛ ko nka k'a bɛ foli di Adama Jara Ben le cerveau ale min bɛ yen n'a bɛ CNT kɔnɔ bi ko a bɛ wari min sɔrɔ CNT kɔnɔ a ka sara la jamanaw k'a ye caman de di nin don ninnu ma minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ n'u ka mɔgɔw fatura nin wulikajɔ in senfɛ min ye M5 RFP maa min tun bɛ o tɔgɔla kɛnɛ in kan Maître Muntaka Tall ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko M5 tɛna nin ko in to dalen fiyewu ka na wulikajɔ kɛ ka jamana ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ u ka laɲini min filɛ nin ka se ka ta ba la jamanaw hakilila jiginna i n'a fɔ Ibrahim Bokar Keta yɔrɔ ale ka fanga tun bɛ taabolo min kan o tun man di M5 maaw ye o de la wulikajɔ min kɛra juillet kalo tile 10 tile 11 an'a tile 12 ko bɛ laɲini yɛrɛ kunnafoni filɛ limanaw an ye nin bɔ fasidi sɛbɛn l'indépendant kɔnɔ aw bonya b'a la.
bi fasiri lakali kuncɛ ni les échos welewele a ko Mali limanaw san 20 kɔfɛ an ma ye ayiwa farikolo ɲɛnajɛ min n'an kama ko Jeux olympiques n'u kama JO limanaw nga a ko Mali tare an yɛrɛ sɔrɔ o kɛnɛ kan san 2024 France jamana ka Paris n'u y'u ka faaba ye ko san 20 Mali kuma ye Jeux olympiques ale kɛnɛ kan nga limanaw kan min tɛmɛna farafina ka ndolati min tɛmɛna sisan ni aya minnu si tɛ tɛmɛ san 23 kan yɔrɔ Mali ale ye jɔyɔrɔ sabanan de sɔrɔ a yɛrɛla k'a fɔ jɔyɔrɔ saba fɔlɔ min ni olu ye jɔyɔrɔ sɔrɔ olu de kan ka taa a ko kɛnɛ kan Mali kɔni ye garijɛgɛ sɔrɔ a ko siratigɛ la nin y'a siɲɛ filanan ye Mali ka ye Jeux olympiques ale kɛnɛ kan ko kabi san 2004 ayiwa Mali a kun famana Jeux olympiques ma kosɛbɛ o waati ni maaw hakili b'a la an ka taako fɔlɔ ayiwa min ye Tɛnɛman Ja ye ale tun bɛ an ka dolatanaw ɲɛma nka an ye sen fɛ fɔlɔ la kɛnɛ kɛra fo quart de finale yɛrɛ la o kɛra Athènes nin min filɛ nin limanaw ni an ka samata sɛgɛw olu ye dolatan min kɛ o dongo ni u nana jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ o de kɛra sababu ye Mali bɛna i yɛrɛ sɔrɔ ka taa Jeux olympiques ale kɛnɛ kan France jamana kan san 2024 natɔ in na o b'a yira k'a fɔ an ka samata sɛgɛw ye ndola min tan Maraku jamana kan o dongo u ye yɔrɔ o ni Guinée de tun bɛ ka jɔyɔrɔ sabanan ɲini Mali kɔni ale y'a ka sɛbɛn sɔrɔ ka ban min ye Laginɛ ye ale kɔni kan ka ye nka ko ani Coupe d'Asie des Nations U23 o fana bɛ sen na minnu bɛna jɔyɔrɔ 4nan sɔrɔ Laginɛ jamana ni olu de kan ka ndola tan n'a ye se sɔrɔ a fana bɛ taa Jeux olympiques ale kɛnɛ kan limanaw o de ye kunnafoni labanw ye SAR an ye ni kunnafoni sɔrɔ ale bolo Écho kɔnɔna la limanaw an bɛ dugawu kɛ a ko tɔ halisa a ka garijɛgɛ ɲuman di an ka samata sɛgɛw ma a ko kɛnɛ kan a bɛ dansigi kɛ kunnafoni di gafew kɔnɔ kuma lakali la bi ni Ala sɔnna a ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kuraw mana bɔ k'o lakale an b'a fɔ a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Ni kun y'aw ka kunnafoni gafew kɛnɛ ye ni Balimaya Couture ka dɛmɛ ye Balimaya Couture ka baara ɲɛsinen don kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka ladalafiniw kalali ma Mamadu Traoré fɛ yen ni bɛɛ ko Maduba nɛgɛjuru sira 76 11 63 88 66 66 51 51 37 97